El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. An miirina bɛ a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye. Bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zawiyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la.
filɛbaw ni a lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma maa minnu sɔgɔlen no an Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen minnu ye jani sugandi yaasa ka se k'u ka kunnafoniw sɔrɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye tarata ye araba ye min ye utukalo ale tile 6 ye bi ye san 2025 an b'o kɔnɔna na Keba Jalo ale bi yan yaasa ka se ka fili bɔlɔlɔ siraw ka a bɛ se cogo min na ka kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'aw t'aw sigiyɔrɔw la aw ka siraw bɛɛ lajɛlen fɛ ani an ka radio partenaires k'olu fana bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiri don o don kibaruya a dili la u ka sigidaw kɔnɔna na faamuya bɛ se ka kɛ baara la cogo min na Keba sanji samiya daminɛ ni sisan cɛ maa 12 o de tora a la an ka jamana kɔnɔ maa 30 joginna maa 5,707 olu kɔni bɛ degun kɔnɔna na bi maa 28 olu fana minɛna sanubɔyɔrɔw la sabula a yirala k'a fɔ u bɛ ka sanubɔ ni minɛn minnu ye u n'o man kan min ye burɛmukaw fɛ yen kurun dɔ kɔni dafirila nka jasira bonyana n'a masiba ye sabula minɛnw de tiɲɛna maa ni ma to a la baki ale tigɛli bɛ kɛ bafulabekaw fɛ yen nin waati in na ko gɛlɛya kun donnen don baara la nka hakilinaw sigira sen kan premier ministre ale bɛ nin waati in na irisilakaw fɛ yen diɲɛ jamana minnu bɛ yen ni kɔgɔji tɛ olu bolo olu ka ɲɔgɔn lajɛ tile 5 kɔnɔna na min ye général de division Ablaye Mayiga ale kumana kunungo IS mɔgɔw tɔgɔ la welewelemada ani waleɲuman dɔn ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu ni kɔgɔji b'u kan u bɛ se cogo min na k'an ka jamana dɛmɛ min ye APDP ye Keba i b'a dɔn k'a fɔ u b'u ka jɛrɛ la n'o y'u ka sesɔn ye u ye bere ci clinique dɔ kun dɛ Misabugukaw fɛ yen kulaku k'o kɔni clinique in sa u ye bere ci u kun kunungo bonya ni karama nisɔndiya ni wuyawuya kɔnɔna na an ka samata sɛgɛ basketikɛlaw olu kunbɛra Mali caman den caman fɛ Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ kan min ye u dɛmɛbaga fana ye n'o ye Orange ye ale fana ye donbolo di u ma ni Ala sɔnna ma Keba min ye coupe Asimi ye ale baaraw bɛna daminɛ maa minnu kan ka na kɛnɛ ka sara ni utukalo in tile 13 olu bɛna se Bamako min ye mayo dili ye tɔn bɛɛ lajɛlen ma o ye utukalo tile 14 ye tirage bɛ kɛ o utukalo tile 14 kelen min ye ndulati ninnu bɛɛ lajɛlen sa olu bɛ daminɛ utukalo ale tile 15 ko bɛɛ lajɛlen général d'armée Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna kunungo ni kibaruya ninnu dira sa jɛkulu min sigilen don min ye général d'armée Asimi ale ka super coupe sigili hukumu kɔnɔna n'o ye commissaire de colonel Cheikh Mamadou Cherifu Tunkara ye ale ye kuma minnu fɔ sa an na olu sɔrɔ nin kuma in kɔnɔna na nin kɛnɛ in kan bi sɔgɔmada in na Keba ni an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan an b'a walawala maa bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min. Keba ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nin ye mun ye o bɛ sɔn ka tile guwa i la kɛnɛw sigitɔ min ma fɔ n'o kun sera ka fɔ aw sigi waati sigi kuntala o kun tɛ janya kosɛbɛ Keba fɛn ɲuman ni tɔmɔba n'o ko a ti ja kɔ a buruna min kɔ o b'a mun fɔ sa k'an bɛ dangu jumɛn na bi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na kibaruya ko ta na sira fɛ diɲɛ kɔnɔ bi Keba kibaruya dicogo cayara kibaruya caricogo cayara kunnafoni dicogo cayara min ye kunnafoni jatigintanw ye kunnafoni labɛnnenw ye kunnafoni mamulenw ye bɔlɔlɔsira kunnafoniw min ye ɲɔgɔn nɛni ye ɲɔgɔn buruja ye ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ ye ngalontigɛ ka da maa la ye ka bɔ ni maaw ka gundow ye ka furuw tiɲɛ ka duguw tiɲɛ ka sigidaw tiɲɛ ka maaw kari ɲɔgɔn na ka don maaw kan sufɛ ka bɔ n'u ye tile fɛ Keba k'anw ka bɔlɔlɔ kan baara filɛ nin ye dɛ duguba kɔnɔnaw la bi duguncinin kɔnɔnaw la bi bɛɛ lajɛlen kɛra kunnafoni dila ye bɛɛ lajɛlen kɛra kunnafoni carila ye k'a sababu kɛ telefɔni ye diɲɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kibaruya ninnu lakɔlɔsi n'olu bɛ baara ninnu lakɔlɔsi n'olu kɛlen don ka nin ko ninnu sigi sen kan Keba olu b'a dɔn u y'a kɛ kun min na Mali kɔnɔ yan ɲininkali min bɛ yen bi jɔn de bɛ bɔlɔlɔ kan kow lakɔlɔsi bɔlɔlɔ koɲɛ bɛ jɔn de bolo ni ko ma ɲɛ jɔn de bɛ se ka nin kow sigi sen kan
n'i y'a jateminɛ keba fo an sigiyɔrɔ in na bi Mali kɔnɔna na sariya tɛ yen min bɛ dansigi kɛ k'a fɔ ko nin ye nin kan ka kɛ tan bɔlɔlɔ sanfɛ sariya sira fɛ nin yamaruyalen don nin ma yamaruya o tɛ yen nka ɲangini o bɛ yen sabula cybercriminalité ni maa min ma koma bɛ maa min ma o bɛ taa da bɔgɔ jeninen ka ye o sariya bɛ olu bolo nka sariya min bɛ nin kan ka kɛ nin man ka kɛ n'i ye nin kɛ nin bɛ k'i la o sariya tɛ yen keba nka n'i ye waleya kɛ kiiri tigilamaw olu bɛ se k'i wele k'i ɲangi diɲɛ kɔnɔ b'i keba don o don ni dugu jɛra kunnafoni miliyari 4 o de bɛ munumunu ani ɲɔgɔn cɛ diɲɛ kɔnɔna na a la belebeleba o ye Facebook ye min ye Twitter ye ka taa se Instagram ale ni Telegram min ye TikTok ye ni waati na ko fana nana kana jɔyɔrɔba ta keba min ye seconde kelen ye kunnafoni 600 o de bɛ tɛmɛ TikTok kan Twitter kan ni maaw bɛ minnu lajɛ maa minnu bɛ n'olu ye ko in jateminɛ u ko bi diɲɛ kɔnɔna na keba maa hakɛ min bɛ ni telefɔni bɛ o bolo n'o bɛ baara kɛ n'a ye diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen o bɛ bɛn maa miliyari 5 ani buruburu 6 maa diɲɛ fantan ani 4 don o don ni dugu jɛra olu de bɛ kibaruyaw dilan olu de bɛ jaw dilan olu de bɛ kunnafoniw dilan wa min ye jamanaw fana ye bi olu kɛlen don ka ni fɛɛrɛw sigi sen kan ka jateminɛli kɛ ko nka anw yɛrɛ fɛ a ko bɛ cogo di dɛ Facebook mana ko kɛ i bɛ se ka mun de kɛ TikTok mana ko kɛ i bɛ se ka mun de kɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ mun bɛ jamana bolo ko sabula bi anw ka jamana kɔnɔna na anw kɛlen don ko in na i ko dɔw bɔtɔ a la keba k'a sababuya kɛ mun ye anw ka bɔlɔlɔ kan i bɛ mun ye ka caya o ye cɛnimusoya kumaw ye i bɛ mun ye ka caya o ye daluyatigiw ni fayidatigiw ye i bɛ mun ye ka caya o ye kuma jatigintaw ye i bɛ mun ye ka caya o ye ka ɲɔgɔn lajaba ka ɲɔgɔn lebu ka ɲɔgɔn lajeni ka sira ka tila ka min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na maaw tɛ min kɛ fiyewu k'i ka jamanadenw k'olu lajaba k'o di jamana wɛrɛ mɔgɔw ma keba ko maliyɛn de bɛ nin kɛ u bɛ yɔrɔ wɛrɛ wo u bɛ Mali kɔnɔ wo u bɛɛ lajɛlen u bɛ nin baara de la su ni tile waati min na diɲɛ fɛ maaw ye bɔlɔlɔ sira a tɔnɔbɔli daminɛ maaw ye jateminɛ kɛ a ko la n bɛ se ka mun kɛ n bɛ se ka baara jumɛn kɛ n bɛ se ka mun sigi sen kan mun dɔnniya bɛ ne na n bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ maaw bɛ n lajɛ nin waati ni nin waati in na a ka kɛ tɔnɔ ye ma min bɛ sara n ye wala n yɛrɛ kɛbagaw fɛ TikTok kan bi keba dɔw ye nafolo sɔrɔ a la k'u ka duguw dilan k'u ka kabilaw dilan k'u ka sigidaw bɔ nɔgɔ la WhatsApp kan dɔw ye fani sɔrɔ a la ka tila ka baaraw kɛ n'a ye hali bi an yɛrɛ fɛ yan bi keba an caman ɲɛsinnen don min ma kosɛbɛ ni maaw b'o lajɛ bi o ye YouTube ye kunnafonidila caman a n'an ka ɲɔgɔnlɔnbɔla caman a n'an ka maa caman u b'o o de kan o de tɔnɔ bɛ bɔ kosɛbɛ nka a tɔ minnu bɛ yen ni jateminɛ kan ka kɛ o la a ko bɛ cogo di yalama anw bɛna an ta in damandan kɛ ɲɔgɔn nɛni ɲɔgɔn dɔgɔya ye an si min ka mɔgɔw transition jugu fasoden ɲumanw fasoden jugu k'an b'an si kɛ nin na wa an bɛ bɔ nin na kuma jumɛn ka faso jɔli baara kɛ an bɛ bɔ nin na kuma jumɛn ka ko sigi sen kan wa jɔn de bɛ yen n'o bɛ se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ sabula bi a bɛ ka taa sira min fɛ a cɛ ka jugu dɛ waleya caman bɛ ka kɛ bi gundo caman bɛ ka bɔ bi du caman bɛ ka ci bi maa caman funtɛnen don ɲɔgɔn kɔrɔ bi a ko bɛ taa wolo min na maa si t'o dɔn sabula sariyatigiw olu bɛ wuli k'u jɔ ni maa sera u ma walima n'u ye min ye nka keba fanba u ti yan dɛ ko Mali ta ye mun ye a ko la sisan sa Mali yɛrɛ ɲɛmaaw bɛna fɛɛrɛ jumɛn sigi Mali gouvernement bɛ ka mun fɛɛrɛ tigɛ Mali yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ jumɛn kɛ bɔlɔlɔkan sanfɛla la bi an bɛna mun de yira an denmisɛnninw na an bɛ ka an ka maaw lamɔ ni mun ye an bɛ ka mun sigi sen kan jamana yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ walima u bɛ nin ko ninnu to tan wa TikTok tigiw jamana wɛrɛw la u welela ka kumaw fɛ n'aw y'a kɛ tan an b'a tigɛ nin don in aw donkan ye nin ye aw bɔkan ye nin ye WhatsApp tigiw welela k'a f'u ye Facebook tigiw welela k'a f'u ye anw ka jamana taabolo ye nin ye an ka jamana tabiya ye nin ye keba jamana dɔw la ninnu tɛ yen koyi i bɛ don jamana dɔw kɔnɔ k'a ban tayi i ka telefɔni yɛrɛ tɛ ninnu ye kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ u la yɛrɛ yɔrɔ dɔw la fana bɛrɛ donnen don a ko la denmisɛnnin laka n'i ma san 18 sɔrɔ a sɛbɛnnen don i tɛ se ka maga a la yaasa siniɲɛsigi ka se ka ɲɛ
nga anw fɛ yan a dama ka kan bɛɛ ye fɛn minnu yɛrɛ bɛ bi ni mɔgɔ b'o sigi k'o lajɛ keba o y'u mɔgɔ ɲɔgɔn mankutu jugu ye mun bɛ ka fɔ karisa ma a y'a ci ma dɛ a y'a bila ka na dɛ a vocal b'e bolo wa a photo b'e bolo wa e y'a daluya sɔrɔ wa o damantan waati min na fadenw olu bɛ ka sow jɔ ni a ye u bɛ ka wulikajɔ kɛ n'a ye u bɛ ka cɛsiriw kɛ n'a ye ko anw ka jamana kɛlen don ka nin ko in to tan k'a dun kɔlɔlɔ t'an tɛ dɛ don dɔ la dɛ keba sabula ko balawu mun da donnen don bi makuni bɛ ka kɛ ko min ka bi procureur bɛ ka wulikajɔ kɛ fɛn minnu na n'u tɛ ka lajɛ ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ k'u sen ka se u dan na ni furati ɲɛnama tɛ ka ɲini u la fɛɛrɛ tɛ ka sigi a ko la ko jamana u bɛ jamana na bi keba olu ta ye min ye fɛn fɛn tɛ bɛn hali n'i kɛra fo diɲɛ dan na a tɛ ye olu ka jamana kɔnɔna na ko munna k'an tɛ wulikajɔ kɛ sa k'an cɛ siri an yɛrɛ k'a dɔn fɛn minnu an ka tabiya tɛ taa du kɔnɔ bi i bɛ taa don du kɔnɔ keba i b'a fɔ ko ani wula ani sɔgɔma ani tile bɛɛ lajɛlen kun birilen don telefɔni kunna n'i taara gɛrɛw na gɛrɛ yɛrɛ kɔni na a kɛra sa ni maa min tɛ yen o de kɔni tɔgɔla kuma bɛ bɛɛ la wa bɛɛ n'i ka telefɔni sigilen gɛrɛ yɛrɛ kɛkun tun ye min ye aw na tɛ wuli ka marasi wuli ka damu wuli nka sisan bɛɛ lajɛlen sigilen n'i ka telefɔni kunna n'i taara kalansow la denmisɛnninw bɛ perese ka bɔ récréation na mun na k'u ka telefɔni bɔ k'u ka jeux kɛ fo récréation bɛ don k'u to yen k'a sɔrɔ u ɲinɛnen don u yɛrɛ kɔ karamɔgɔw bɛ mun kɛ sɔrɔdasiw bɛ mun kɛ kɛlɛbolow ni kɛlɛdagaw la dɔw ka baara ye mun ye pɔsiw la garidi yɔrɔw la bankidaw la biro kɔnɔnaw la baarakɛyɔrɔw la mun ni mun de bɛ yen bi ni o bɛ ka kɛ ka ɲɛ jamana kɔnɔ k'a sababuya kɛ nin ye a bɛ ka kɔlɔlɔ jumɛn se an ka baarakɛyɔrɔw ma bi k'an ka nin bɛɛ jateminɛ kebaw de la tubabu baarakɛyɔrɔbaw la n'i donna ye mali yɛrɛ kɔnɔ yan baarakɛyɔrɔ bɛ baarakɛyɔrɔ la n'i donna réseaux sociaux tɛ marché hali n'i yɛrɛ faga tɛ marché olu yɛrɛw sigi u ka yɔrɔ la i kɔni bɛ se k'a k'i kelen ka telefɔni na nka u ka baarakɛyɔrɔ ta fo ka diɲɛ wuli wa baarakɛyɔrɔ ordinateur bɛ yen bi mɔgɔw bolo bamakɔ yan réseaux sociaux t'a kan a tɛ se ka sigi a kan ɲɛmɔgɔ kɛlen don k'o fɛɛrɛ tigɛ wa fana ni baara dir'i ma fana i bɛ baara de kɛ nka anw de bɛ taa baarakɛyɔrɔ la keba secrétaire ale mana whatsapp sɔrɔ a mana tiktok sɔrɔ ale yɛrɛ b'a ka jaw ta ale yɛrɛ b'a a ka snapchat n'a ka fɛnw kɛ o bɛ mun baara kɛ ɲɛmaa fana datugulen don o da la a ka bureau kɔnɔ yen ale fana b'a ka kow la yen lemuruba feerela o b'a ta o la samara sirela b'a ta la keba o jamana bɛ taa min ko fo bɛrɛ de ka don nin ko in na diɲɛ kɔnɔ kunnafoni jatigintan ni kunnafoni tigintan ni kunnafoni hakilintan ni kunnafoni minnu ma labɛn minnu ma sɛgɛsɛgɛ miliyari 9 keba o de bɛ munumunu don o don sɔgɔma suko ni dugusajɛ cɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko hali minnu yɛrɛ kun sigira n'u b'o sigi k'a fɔ ko olu bɛ kunnafoniw nkalontigiya ka kunnafoniw lajɛya k'a fɔ ko nin ye tiɲɛ nin ye nkalon ye k'olu yɛrɛ bɛ ka dɛsɛ diɲɛ kɔnɔna na bi jamana ka dɔgɔ minnu kɛlen tɛ ka nin fɛn ninnu sigi sen kan u yɛrɛ ka jamana tɔgɔ la ka kibaruyaw di k'u ka jamana majamu k'u ka jamana tanu k'u ka jamana lasegin k'u ka jamana lataa ɲɛ ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan maa minnu b'o baaraw kɛ ka se ka olu fana don bɛrɛ la keba wa dɔw bɛ yen olu b'a fila bɛɛ kɛ keba maaw b'u bolo mun bɛ kunnafoni kolon di cogo min o maaw b'u bolo mun bɛ kunnafoni ɲuman fana di ten e de bɛ kɔni bɛ k'a la sa hakilima ye k'i hakili sigi ko nin bɛɛ la sariya minnu sigilen don bi keba jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o fana kɛlen don ka wuli ni ko min ye bi i b'o dɔn n'an m'an farati jamanaw kunnafonidilaw tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ yen tuguni jamana maa minnu bɛ yen n'u bɛ kumaw fɔ tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ yen tuguni parce que jamana caman kɛlen don ka mɔgɔw ka jaw ta ka mɔgɔw ka kumaw ta k'a d'u ka procureur ma i b'a dɔn u ye min kɛ i tɛgɛ n'i jamu n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'u ka aéroport la e cunna dɔrɔn caw u b'i minɛ an caman tɛ se ka voyage tuguni ko e keba fo n'an y'an ta kɛ Burukina ni Niger taga ye komi an dɔgɔ tɛna na di olu ma n'o tɛ tɔ in kɔni farati b'a la dɛ yɔrɔ n tɛ cɛ dɔ burankɛ ta kɔni kɔrɔ f'i ye i yɛrɛ i b'o ta kalama sigana banna dɔɔnin na min na joma ye n'an dara a b'an piripa ko a t'an piripa mɔgɔ t'a ko dogo dɔn parce que ale ni Sonko fana tɛ fankelen fɛ nin waati in na kow bɛ ka falen falen ale bɛ président ɲini na Sonko bɛ yɛrɛ ɲini na a ko ma nɔgɔ
keba teriya a ja aw kana fanga ɲini teriya ja aw kana fanga ɲini ko mun bɛ ka kɛ anw ka bɔlɔlɔ ka bi ɲɛmaaw jɔyɔrɔ ye mun ye mun ni mun bɛ se ka sigi sen kan anw ka siniɲɛsigi bɛna kɛ mun ye nin ko in ɲɛkɔrɔla la an bɛ se ka mun fɔ nin jatigi ninnu ye an bɛ se ka mun fɔ nin kunnafoni jatigitantigi ninnu ye an yɛrɛ bɛ se ka wulikajɔ jumɛn kɛ fɛɛrɛ jumɛn sigilen don jamana bolo keba an ka ɲininkali ye nin de ye bi sɔgɔmada in na wa ko min ka jugu a bɛɛ la keba i yɛrɛ dalen don maa minnu na i b'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ko olu ka kunnafonidi gafesow ko olu ye latikaw ye k'u bɛ ka kibaruya cɛjugu di olu bɛɛ lajɛlen ma o bɛ ka sɔrɔ mun fɛ a b'a fɔ o ma ko intelligence artificielle e ni ne ni bɛ ka kuma cogo min filɛ nin ye tan u bɛ se k'anw ta k'anw ja dilan k'a ɲɛ ka kuma don anw kɔrɔ k'a kɛ komi n'a sɔrɔ anw y'o fɔ o fɛɛrɛw bɛɛ bɛ yen bi voix robotigiw bɛ yen u b'a ta k'i kumakan jateminɛ k'a dilan k'a ɲɛ kaki ni maaw tɛ machine ɲɛnama bɛ maa minnu bolo keba i bɛ taa durunare jukɔrɔji fɛ ko nin bɛɛ la fantan jamanaw bɛ tila k'a fɔ cogo di tuguni k'olu ye cybercriminalité sigi u ka duguw kɔnɔna na ko bingali o bɛ taa dan yɔrɔ jumɛn na keba hakili ni baara ni ɲɔgɔn faamu sɛbɛn ni miiriya jamana ni yɛrɛdɔn ni miiri ni taasi min ye jamana ka siniɲɛsigi bɛ se ka ɲɛ minnu na k'o fana kalan ani an ka adamadenya taabolo n'an ka tabiyaw ko an k'an ka kiiritigɛlaw fana kalan o la keba ko bɛ tɛ kɛ ni bolokuru ye hakili bɛ ko caman dafa bi an ye nin ta an ɲɛ b'a degun natɔ la sabula maa caman sigilen ko n'i y'a kɛ cogo o cogo k'i tɛ se ka bɔ a la maa dɔw bɛ bi keba hali mali kɔnɔ olu ka du kɔnɔna na denmisɛnnin tɛ se ka telefɔni sɔrɔ o u t'a san ka di denmisɛnnin ma kalanyɔrɔ bɛ kalanyɔrɔ la telefɔni tɛ don yen den tɛ taa ni telefɔni ye yen wa n'a yera a bolo yɔrɔ kan kɔnɔnaw tɛ o formation kɛyɔrɔ fɛn fɛn filɛ nin ye a tɛ taa yen si la nka bi miirina jumɛn de bɛ yen hakilina jumɛn de bɛ yen fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen baara jumɛn bɛ mali gouvernement bolo wulikajɔ jumɛn kɛlen don jɛkulu fɛ jɛkulu minnu bɛ bɔlɔlɔ kannaw na n'olu bɛ fasiriliw kɛ miiriya jumɛn bɛ jɛkulu bolo jɛkulu min bɛ lafasali kɛ ko ka bɔlɔlɔ sinsin fɛɛrɛ jumɛn sigilen don bi mali yɛrɛ kɔnɔna na yaasa nin ko ninnu bɛ se ka don bɛrɛ la ko sabula jeliw ka kɛlɛ min filɛ nin ye keba k'a bɛ se ka wolo fɛn wɛrɛw la min tɛ nin si ye sabula ko min ye bɔlɔlɔ kira yɛrɛ kan bi min ka jugu mali ta la kosɛbɛ o ye k'a fɔ minnu b'a ko ɲaga a si de t'an ka jamana kɔnɔ yan wa lasabalili lamuɲuni o se o tɛ jamanadenw ye wa kuma o kuma ko ni sariya fana wulila k'i jɔ keba k'i b'a fɔ ko kura de bɛ k'a ko la i bɛ kuma kuraw ye i bɛ ko kuraw ye i bɛ ja kuraw ye i ko ɲagarila bɔli fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a la hakili jagabɔlaw ye min fɔ an ye o ye ka bɔlɔlɔ sira in k'a jɔ fɔlɔ ka danw sigi kow la jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛw sigi a la maa min ye kunnafonidila ye i ka kunnafoni di a bɛ kɛ ka kɛ ni sariya ye e min ta i ka telefɔni ye nin hakɛ de bɛnnen don i ye e min ta i ka nin ye i bɛ se ka nin kɛ nka sariya tɛ fɛn min na keba bɛɛ lajɛlen kɛra kunnafonidila ye bɛɛ lajɛlen bɛ jaw ta bɛɛ lajɛlen bɛ fɛnw bila mun b'a ɲɛdɔn mun t'a ɲɛdɔn wa keba fɔ ko pour que hakili ka sigi ko f'i ka se cybercriminalité de la sa o dun ye kiiri de ye sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di minisiri fila ma keba minisiri min bɛ sariya ko kunna ani minisiri min bɛ kunnafonidi ko kunna ko nin ye anw ka bolomafara ye ka d'u ma kado don fi sabilila ye an b'a d'u ma ala kama an ti fɛn ɲini a kan han anw ka kado bi ten o tɛ ɔhɔ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita. Umanyina Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijeni, Fokatase Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herela, Kase Herela. Kiba ko BMC k'ale kɛra bangu la gale Mali jamana kɔnɔ san 2025 kimɛli min kɛra min ye miliyari 1000 ani kunganfɛn o de kɔni sera ka kɛ BMC fɛ a fɔ masa ko ka depo 140 kɔ miliyari la Kiba u y'o fana sɔrɔ k'o di juru la maaw ma min ye u ka jateminɛw n'u ka sɛgɛsɛgɛliw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye BMC ye ɲinansan kɔnɔna na banki min bɛ yen n'a bɛ ten ka Mali kɔnɔ ale don wulikajɔ ni cɛsiri ni baara min bɛ BMC fɛ a kɛkun ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na Mali yɛrɛ ka baaraba caman bɛ yen ka taa se sarakow ma ka taa se bololabaarakɛlaw ni ka taa se faso baarakɛlaw ma olu bɛɛ lajɛlen ka kow caman bɛ ɲɛnabɔ BMC ale fɛ Kiba Mali kɔnɔ bi banki 15 fo 17 bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ Mali yɛrɛ ta ye min kelen pe ye a la o ye BMC ye min ye banki tɔw ye ani maaw jɛlen don a bɛɛ lajɛlen na o de la min ye banki ye a ma ka di maaw ye a ɲɛmaa ale ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa min ye baara mun bɛ u bolo maaw bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya sɔrɔ a la cogo min na gisɛw cayali maaw kunbɛko ɲumanw min ye juruw ye ka se ka olu magaya san kɔnɔna ka se ka fɛnw sigi sen kan a b'a fɔ ma sa ko tabaski ka taa juru ta k'a sara k'a mɔnɔbɔ ekɔli ta k'o fana fɛɛrɛw sigi sen kan dɛmɛ fana ka se k'o ɲɛsin bololabaarakɛlaw ma min ye BMC ye k'a ye nin bɛɛ lajɛlen ni fɛɛrɛ sigi Mali kɔnɔna na bi banki min n'a bɛ dugukolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na n'a bɛ jamana baaraw kɛ fana kosɛbɛ Kiba ko BMC ale don ni Ala sɔnna ma an na tila ka sigi fasiri in kan n'an bɔra BMC la Kiba an bɛ taa Selinge baraji u kun ye kibaruya di k'an k'an labɛn ko baraji bɛna na ji bila min ye directeur ba min bɛ sa kun na siningo ale y'a yira sa k'a fɔ ko baraji kɔni k'a ye jiw bila koyi jiw bilali yan'o cɛ u tun ye fɛɛrɛw sigi sen kan sa k'a yira k'a fɔ min ye ji yɛrɛ barika a kun taara s'olu fɛ fo 345 ma k'a sɔrɔ olu ka jateminɛw tun bɛ 340 de la u y'a yira sa ko salongo ta kɔni k'a y'o dan sago ka ban min ye ɲɛmaw ye ko k'u jagoyalen kun don ka baraji k'ale kɛ ka ji bila ji mana bila Kiba kɔlɔlɔntan tɛ dɛ a yirala k'a fɔ baraji yɛrɛ n'o ye directeur national de l'hydraulique ye Sekou Jara a ko ko ji tun bɛ hakɛ min na n'o tun b'a bila a bɛ tiɲɛni kɛ sabula ni jamanaw de fana jɛlen don Selinge jagoyalen don n'a nana caya k'a dama tɛmɛ kojugu dɔ la u ka se ka ji bila min ye ji bilali ye ko a kɔlɔlɔntan tɛ Kiba maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ ba yɛrɛ la cɛncɛnbɔlaw b'o la jɛgɛmɔnaw b'o la min ye baganmaralaw b'o la fo ka taa se nakɔtigiw ma ani forotigiw nka nin waati in na sa ko ji yɛrɛ tun bɛ cogo min na directeur ko olu tun tɛ se k'a mara tuguni o de la u ye a bila a ka tɛmɛ n'a sen ye nka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛlen don yaasa sa baara in a bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa Burɛmukaw fɛ yen Burɛmu a yirala k'a fɔ sa ko min ye kurun cinin dɔ ye o kɔni firila ji kan ntɛnɛn tɛmɛnen kurun in a yɛrɛ kɔni kun sera Burɛmu donda la ka ban koyi nka a taara dafiri Kiba a dafirilen ko minɛnw de kɔni bɔnna nka maa ni ma to waleya in na nka minɛn caman tiɲɛna ko senfɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye kurun in kɔni ye minɛnw de cayara a kɔnɔ kojugu wa se waati a sina ka lingilangali daminɛ ka t'i firi min ye dugudenw ye ani maa minnu tun b'a kɔnɔna na sa olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko flotteur kɔni k'o dɛsɛ fana tun bɛ kurun in na ba Fulabekaw fɛ yen olu ka baki ko nin kɔni nin waati in na ale ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ sabula min ye baki in ye a kɔni kun ye gɛlɛya sɔrɔ nka a ye baaraw daminɛ nin kalo in kɔnɔna na koyi baara minnu bɛ yen min ye gɛlɛyaw ye u y'olu sɔrɔ min ye Bafulabe baki in ye sa k'a daminɛ nin kalo in tile 6 la ka taa sa tile 10 ma ko u bɛna n'a jɔ yaasa ka se ka baara dɔw kɛ n'o ye a dilanni ye u y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa
min ye taa ni ka seginw ye o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na ka taa se midi yanfa waati ma ji o fanga bonyanen don cogo min na ani minɛn in yɛrɛ kɔrɔlen don cogo min o la sa minɛn girimanbaw kɛba e ko a na se olu kɔrɔ tuguni wa n'ala sɔnna ma Fili Jalo ale na tila ka ɲɛfɔli kɛ an ye kosɛbɛ min ye Bafulabe Baki ale ko bɛɛ lajɛlen na samiyaji doni ni sisan cɛ kimɛli kɛra la ka kɛ ni juillet kalo tile 31 a yirala sa k'a fɔ ko min ye maa 12 o kɔni fatura ka sababuya kɛ ji ye maa 30 kɛba olu jogina ko senfɛ 5,307 olu kɔni kɛra degun bɛ olu kan bi nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dira jɛkulu fɛsa jɛkulu minnu sigilen don jiko ni kasarako olu kɔlɔsili kunna an ka jamana kɔnɔ u y'a yira sa ko fiɲɛ kɔni ni barika bonyana ale ni sanpɛrɛ ko de y'a to ko in kɔni ko tiɲɛni caman kɛra min ye Segu Jɛgu maaw ye u ko ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la sabula ji ale kɔni ko ma ban kosɛbɛ maaw ka kɔlɔsiliw kɛ min ye ka fɛɛrɛ minnu fɔra sa k'olu bɛɛ lajɛlen matarafa yaasa ji nata ninnu na sa u bɛ se ka kisi cogo min na i n'a fɔ parapluie ko ka taa se telefɔni ko ma dingɛw k'olu bɔ ani minnu bɛ ba tintin ni kɔ tintin ni ji tɛmɛ siraw la olu bɛɛ lajɛlen ka wuli ka bɔ yen ji a kana taa kasara wɛrɛ se u ma kɛba nin waati in na Yafoyilakaw fɛ yen kalanna kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 28 olu minɛna k'a sɔrɔ u tun bɛ damandaw la minɛn minnu tun b'u bolo sa n'u bɛ ka baara kɛ n'o ye ko tɛ se ka kɛ ka baara kɛ a caman kɔni ye jamana wɛrɛ maaw ye min ye brigade min bɛ kalanna kɔnɔna na sa n'o ye Yafoyilakaw ye olu de kɔni ye kuma in waleya in kɛra olu de fɛ yen kibaruya dira sa minisiriso min sigilen don an ka jamana kɔnɔ dugujukɔrɔ nafaw olu kama ale de ye Batakisa ka tila ka kibaruya in k'a bɛɛ lajɛlen fɔ maa minɛnen minnu filɛ nin ye sa k'u kɔni tun bɛ sariya sɔsɔ de bolo ma u sigilen kun don yɔrɔ la sa min ye code minier yɛrɛ ye fɛn minnu fɔ u bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni dan kari ka tila ka taa an ka sigidaw k'olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa min ye waleya in ye sa a ye degun se yɔrɔ caman ma min ye dugukolo kɔni a yɔrɔ minnu tiɲɛna k'a darawuli barika bonyana kosɛbɛ minisiriso in ale ka bataki o b'o fɔ an bɛ to hukumu kelen kɔnɔna na sa ka taa Sajolakaw fɛ yen Sajola yaasa ka se ka dugudenw n'u bololaminɛw lakana Sajola polisiso n'o ɲɛmaya bɛ commissaire divisionnaire de police Fakama Sisoko bolo ale n'a ka cɛdenw olu ye wuli ka jɔ kɛ Sigana mobili dɔ kɔni u y'o minɛ sa min ye sanubɔlaw ka minɛn min bɛ baarakɛfɛn bɛ n'a bɛ fɔ ma ko produit chimique don n'a tɔgɔ ye ko cyanure k'o taara ye maa dɔw bolo kɛba maa minnu bɛ yɛrɛ n'u bɛ damandaw de la waleya in ale kɔni kɛra kabini juillet kalo tile 17 san 2025 brigade min bɛ yen ale de wuli ka jɔ kɛ ka siganama 2 minɛ MK ale ye san 34 ye CC o ye san 20 ye u bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna mobili dɔ de la sa kilomɛtiri 70 ka kɛ ni Sajola dugu ye sɛgɛsɛgɛliw y'a to sa a taara ye k'a fɔ cyanure kɔni a den 20 n'o y'a fɛn a butɔn 20 min litiri bɛ taa bɛn kilo 50 ma sa ko o de kɔni b'u bolo cyanure la maa minɛlen ninnu sa nin faleya minnu yer'u bolo sa nin bɛɛ lajɛlen kɔnnen don nin waati in na sabula damandaw la u man ka se ka kɛ u kɔni minɛna sa u n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen k'u bila kiiri tigilamaw olu ka bolo kan min ye baara ye sa u tora sen na yaasa u ni maa minnu bɛ jɛrɛ la baara la ɲɔgɔn fɛ tɛgɛ bɛ se ka da olu fana kan cogo min na polisi minnu bɛ sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin y'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye maaw n'u bolo minɛ ani sigida lakanani ka se ka o sinsin k'o baaraw kɛ ka kɛ ni polisi directeur b'a ka laɲini ye n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ministre Dawudu ale ye min ɲini fɛ min ye Sajola commissaire ye sa a ko sa ko a b'a ɲini dugudenw fɛ u ka baara nɔgɔya u bolo yaasa cogoya min na min ye dugu yɛrɛ ni a lamini bɛɛ lajɛlen lakana bɛ se ka kɛ a ye welewelemada dugudenw fana ma sa u ka hakili to u yɛrɛ la u ka jateminɛw kɛ yaasa fasoden ɲumanya wala u bɛ se k'olu kɛ cogo min na bingaliw ni ko kirikara minnu bɛ yen olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ko min ye polisilakaw ye olu kɔni bɛna na u timinanja ka hakililajigi kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin ye a kun bɛna tiɲɛniba de don u ka sigida kun sabula mɛrikiri min filɛ nin n'a kun taara kɛ damanda la a kɔlɔlɔ fɔlɔ o tun ye dugudenw olu ta ye k'u k'u hakili to u ka sigidaw olu kɔnɔna na Motikaw fɛ yen syndicat min bɛ yen n'o o ye école karamɔgɔ ka syndicat ye sa na ale ye SNEC ye san o san ale bɛ kalan ɲɛbila baara min kɛ denmisɛnninw kun ka se ka u hakili to u ka kalankow la ale kɔni ye a ka cours de vacances daminɛ août kalo tile 4 tɛmɛnen kɛba min ye kalanso min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Robert Cisse Mopti kɔnɔna na ani Bugadari Wɔlɛkɛ Sewarekaw fɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ kilasi fɔlɔ na fo 9nan na sa cours in kɔni bɛ ka kɛ olu kunna fu falaki dɔrɔmɛ 1 tɛ sara
min ye maître ye sa ko k'a kɛ kun ye denmisɛnninw bɛ se ka kalan ta ale labɛn cogo min na min ye baara in ye sa ale kɔni bɛ to sen na sa fo min ye septembre kalo tile 19 denmisɛnninlakaw olu bɛ se cogo min na ka faamuyali sɔrɔ ko la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ka taa irisilakaw olu fɛ yen. Keba an bɛ taa awaza ale ye dugu ye dugu min bɛ Turkmenistan o kɔnɔna na n'o ye irisi jamana ye kunun ko utukalo tile 5 diɲɛ seleke 4 ale ka jɛrɛ sigilen no sen kan ye jɛrɛ min n'o y'a tako sabanan ye ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bɛ bi ni kɔgɔji tɛ olu bolo min ye amaltikaw olu fɛ yen ale ni Kazakhstankaw fɛ n'olu tɛmɛna san 2003 san ka taa se italikaw ka Viennekaw fɛ yen o lajɛ ma san 2014 zen ta bɛ ka kɛ awaza ale min yɛrɛ ye dugu min ni a cɛ ka ɲi kosɛbɛ Turkmenistan kɔnɔna na irisilakaw fɛ yen jɛrɛ in ye tile 4 jɛrɛ ye a kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan hakili jagabaw yaasa min ye dɛmɛjɛw tugulu ani degun minnu bɛ yen ka se ka olu wuli ka bɔ yen ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bɛ bibi na ni olu kɔni garisɛgɛ ma don kɔgɔji la jamana 32 minnu b'a fɛ sa yiriwali ka se ka kɛ yaasa ka kɔgɔji ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na olu de kɔni bɛ yen min ye maa 570,000 o de kɔni jamanaw olu de ye jamanadenw ye bi minnu bɛ degun in kɔnɔna na Mali premier ministre ale tun bɛ ko in daminɛ kɛnɛ kan n'o ye a cérémonie d'ouverture ye Keba min ye Turkmenistankaw ka jamanakuntigi Serdar ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan diɲɛ seleke 4 jɛkulu tɔnba n'o y'a secrétaire général ye Antonio Guterres ale fana tun bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ka kuma kɔnɔna na jamana 32 in u y'a yira sa k'a fɔ ko jɔrɔna bɛ u la bi u kɔnɔ gannen don kosɛbɛ sabula fɛɛrɛ minnu sigira sen kan baara minnu kɛra ka kɔn olu caman ma se ka lawaleya layiduw ma timɛ fɛɛrɛ mun kan ka sigi sen kan san 2024 ka se san 2034 ma ni awazakaw kan ka o kɛ sa ko ka bɔ Vienne o laɲiniw kɔnɔna na ko bɛ tali kɛ taabolo 5 la taabolo 5 minnu kan ka to jamana ninnu kɔnɔna na sa ni kɔgɔji tɛ yen u ka se ka kɔgɔji sɔrɔ walima min y'u ka minɛnw tɛmɛ siraw ye k'olu sɔrɔ siraw fɛ min ye jagokɛ sirabaw u bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min na o siraw fana ka lakana min ye yiriwali baaraw ye ka se ka dɔ fara olu kan AES jamanaw tɔgɔla sa Mali premier ministre ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bɛ bi n'olu bɛ k'u dɛmɛ yaasa baara in bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na a ko ko sɛbɛn minnu talen don a b'a ɲini jamanaw fɛ u ka olu bato Mali fanga ɲɛmaa a ye Laginɛkaw fo n'o ye Guinée Conakry ye ka Mauritanie fo ani Togo ko waati min na min ye sanction jugu talen kun don ka da Mali kan CEDEAO ni UEMOA fɛ k'olu jamanaw de kɔni y'a to ni AES jamanaw sera ka fiɲɛbɔda sɔrɔ o la sa ko min ye sɔrɔ minisiriw ye ka taa se jago minisiriw ma ani donibata minisiriw k'a bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo ani siraba minisiriw ko sabula olu ye fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ min y'a to n'o sera ka kɛ hakili jagabɔ ye Ablaye Mayiga ko bi diɲɛ kɔnɔna na hinɛ ni bolodi ɲɔgɔn ma min ye tɔn minnu sigilen don n'olu kan ka o baaraw kɛ laɲini minnu bɛ kɛ nin kɛnɛba ninnu kan a kana kɛ kuma ten dɔrɔn ka tɛmɛ ni n sen ye ko fo ka falen a y'a ɲini diɲɛ seleke 4 maaw fɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan lajɛ in kɔ tɛmɛnenw na n'olu bɛ se ka ta ka don ba la bi olu fana jate ka minɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen fana min ye premier ministre ye a ko bɛnkan mun bɛna sɔrɔ fɛɛrɛ ka sigi sen kan lakɔlɔsili bɛ se ka k'a la a bɛ se ka lawaleya cogo min sabula jamana minnu bɛ yen bi n'u bɛ nin degun in kɔnɔna na a bɛ dadigi kɛ u ka sɔrɔw la kosɛbɛ wa a y'a ɲini fana k'a fɔ ko ale kelen tɛ a bɛ ka kuma Mali Burkina ani Niger sabula AES jamanakuntigiya o bɛ Mali de bolo o de la jamanakuntigi général d'armée Assimi a y'ale bila ka taa kɛnɛ in kan Keba baara in ale bɛ kuncɛ nin kalo in tile 8 ni laɲiniw ye laɲini belebeleba minnu n'olu kan ka danganiya bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Kuluba faama sigiyɔrɔ la Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ma o ye gafe min n'o dilanna minisiri Aluseni Sanu fɛ a n'a ka baarakɛmaw olu ye o ɲɛfɔ jamanakuntigi ye yaasa ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra sɛbɛn bɛ se ka lawaleya cogo min ani sɛbɛn hakilina ye min ye bi ani sini ma n'o ye Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma ko a sɛbɛn ko k'a fɛsɛfɛsɛ
o la sa lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la General Asimi ale n'a nagakɔrɔmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara ministre Aluseni Sani fana kan ale ni maa minnu bɛ n'olu kan ka baara in kɛ miirina in ye hakili jagabɔ ye hakili jagabɔ min n'o bɛ tali kɛ sa Mali yɛrɛ b'a fɛ ka ŋunanfan kura min sɔrɔ min ye ka fɛnw sigi sen kan an ka jamana bɛ se cogo min na ka taa ɲɛ seko ni dɔnko min an ka jamana na sɔrɔko ta nasira fɛ baarabaw ta nasira fɛ basigi ni lafiya jamanadenw ka wulikajɔ n'u ka timinadiya o kana kɛ fu ye sɔrɔ yɛrɛ a ka se ka jamanadenw nafa min ye Aluseni Sanu ye a ko baara in ta kun ye o ye a ko baara in kɔni wulikajɔ fanba yɛrɛ min ye o ye k'a fɔ sa yiriwali baara belebeleba minnu kan ka k'an ka jamana kɔnɔ san 40 nata k'a bɛ tali kɛ o la a kɔni sigilen don bolofara 4 kan o bolofara 4 fana na sa min ye fɛɛrɛ 11 ye ni olu kan ka kɛ yiriwaliw ye siraw ye k'a yira sa sɔrɔ bɛ se cogo min na kɛmɛ sira la an bɛ se ka 10 sɔrɔ cogo min na ka bɛn ni san 2033 san ye fo ka taa se san 2000 ale ni 63 san ma Aluseni Sanu ko sa ko min ye fɛɛrɛ minnu sigitɔ filɛ sen kan nin ye a tɛ se ka kɛ cogoya si la fo min ye ɲɛmaw ye olu sen ka don a la musaka ko minnu bɛ a la kuntilenna in yɛrɛ k'a sigi sen kan k'a kɛ fɛn ye o sɔrɔla janvier kalo tɛmɛnen ale kɔnɔna na jamanakuntigi ko sa k'u k'a jateminɛ koyi fɛn o fɛn n'u b'a sigi sen kan maliyɛnw u kana kɛ olu kɔ koyi maliden k'i yɛrɛ ye nin ko ninnu camancɛ la baara ninnu nafa ka se malidenw ma yiriwali kana kɛ dalafɔli ye ten a ka ye min ye fɛn ye bolo bɛ se ka da min kan o de hukumu kɔnɔna sa min ye General d'Armée Asimi ye a ko k'u bɛna jɛkulu minnu sigi n'o ye jɛkulu 2 ye kelen na to ale yɛrɛ nagakɔrɔ n'u b'a fɔ ma sa ko comité présidentiel de suivi o na kɛ ale ka baarakɛla ye ale na lakɔlɔsili kɛ ni o ye k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ kuma minnu fɔra n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka taa u taa siraw fɛ Asimi y'a yira sa k'a fɔ k'u ka fan 2nan in sa n'o ye baara taabolo 2nan ye n'o ye jɛkulu 2nan ye o na sigi ministre Sanu ale nagakɔrɔla la ale fana na baaraw kɛ n'o ye ka kɛ ni yiriwali jɛkuluba minnu bɛna sigi ani fɛɛrɛba minnu bɛna sigi min ye baabu in senfɛla fana na General d'Armée Asimi a ye foli kɛ u ye kuma fɔcogo ɲuman baara kɛcogo ɲuman miiriya ɲuman minnu bɛ u la ani u bɛna hakilina minnu sigi sen kan n'a bɛna se ka nafa ɲɛ jamanadenw ye a y'a yir'u la fana k'a fɔ ale kɔni bɛ min ɲini u fɛ u k'u jija Mali den bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔna na koyi cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan sigidatigiw kabilatigiw diinɛ ɲɛmaaw marabolotigiw fan o fan n'u bɛ fɛn o fɛn sigi sen kan a kana kɛ jamanadenw kɔ u k'u yɛrɛ y'a ko camancɛ la tubabukan fɔba in keba e k'o bɛ mago ɲɛ nin ko in na wa Asimi ko fana ko a b'a ɲini u fɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛna n'a kɛ a ka kɛ bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn faamu maaw bɛɛ lajɛlen ka sɔn k'u bolo don a la koyi ko ni maliyɛnw sɔnna k'o de bɛ ɲɛ a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamanadenw ma u ka muɲu n'u ka sabali la nin waati in na yaasa min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na min ye baara in yɛrɛ ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw hukumu kɔnɔna na sa ɲinansan in kɔnɔna na k'u bɛna a lajɛ u bɛ se ka fɛn minnu sigi sen kan gouvernement yɛrɛ ka gun kan ani jamana yɛrɛ ka gun kan ka taa se cakɛda minnu bɛ an fɛ yan n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye sɛbɛn in kɔnɔna na k'u bɛna o fɔ min ye an ka lasigidensow ye an ka marabolow kɔnɔna na an ka jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu fɔ k'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fana u bɛna fɛɛrɛ tigɛ yanni san 2063 cɛ Mali a yɛrɛ ka se k'a yɛrɛ ta koyi sira caman bɛ bi olu yiriwali n'o musakaw ka don dondaw fɛ wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ senna musaka ko ni kow la u bɛɛ lajɛlen ka kɛ dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye min ye fɛɛrɛ in ye o ye sa sigana ka bɔ min na pewu o ye k'a fɔ a tɛ se ka taa fɛn minnu kɔ ni a ka laɲiniba ye fɛn minnu ye olu bɛna kɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye keba yɛrɛma hɔrɔnya an ka lakanako ta nasira fɛ kuranko ta nasira fɛ subahana mansinw seko ni dɔnko sɛnɛko yiriwaliko ka taa se jamana yɛrɛ bɛɛ ni kelenya fo ka taa se an ka sɔrɔ yakubayaliw ma k'a bɛna ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa yiriwali kuntalajan jamanadenw yɛrɛ ka se k'u ka jamana tɔnɔ sɔrɔ k'a baara bɛna k'o kan fan wɛrɛ fɛ sa Aluseni Sanu ko min ye baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ ye fo sifinw ka sɔn baara ma dɛ u ka wulikajɔ fara u boloda la sigidaw kɔnɔna na kinw kɔnɔna na yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na kɛnyɛrɛye tigilamaw olu fana ka labɛn ka bila baara minnu bɛ yen n'u bɛ se k'o kɛ ka baara minnu di maaw ma ka se ka fasodenw wuli k'u jɔ k'u tɛna ɲinɛ olu kɔ nin ko bɛɛ lajɛlen o tɛ taa mara taabolo ɲuman kɔ tiɲɛ don min ye jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ bi ko lakanako ka kɛ yɛrɛma hɔrɔnya o ka se ka sigi sen kan ko nka o tɛ kɛ fiyewu fo jamanaden yɛrɛ k'i yɛrɛ ye nin ko ninnu kɔnɔna na Mali kura maliden kura hakilina kura ni miirina kura o tɛ kɛ fiyewu fo Mali sifinw ka wuli k'u jɔ k'u ɲɛsin u ka siniɲɛsigi ma baara kɛcogo ɲuman na jamana ale kɔnɔna na keba n'an bɔra yen an bɛ taa APDP la APDP ale ye jɛkulu ye min sigilen don maaw tɔgɔla sɛbɛnw o la kɔlɔsili kama kunun ko a ye ɲangini ta koyi
ako sa ko nyangini ka awarbe be million duruma anyeshiro no mauma sa mamu be bino oye clinique médical mi no fo mako kulaku mi nye autorité de protection des données ye ale koni a ira saka fo koni ye koye komi no oye million duru ye clinique mi be no ye kulaku ye na be mi sabugu ka fe bamako ka ye kangaranda ulu nye keba ulu tara sako ka tuga yoro jatemine clinique konna no kreno ka mi nye video de sigi no video de surveillance ye kadiri maw jabe taw yere nyina ma kasro ta kalama ma yamara nyini APDP fe okumu konna na sa ko luga sharak sembe o sigini ndem bi woro ni duruna no tara mekalo tle mugani kele samba flantan saba no yela bana kura ko ba yira ko ni mami yo wale yake ika musaka ba damine million durula kata se million mugama ko sabula o maso fiu APDP mawka do fe uyu kangara kasega uga baraka tukunyumana ko la sakuye baminge niye ka to luga mogo ka sega ta barake kube million duru sara wa miyen sega segale nye alebna na kefana sabula jamana sharia ori afo ma sega fon sigi ka yoro la ka sore ma fo APDP ye ibe yamaria tawlu fe wa mimen yamaria yo fana sega la kura ma ben ku ka ken clinique kula ku ka nko nye keba ku ka million duru sara APDP aka session be sena alibi ambe présent fo no ye professeur Mamadou Samasehu ye Bedi Jagte Sidi Sumaro Aramses kata se nyere tereke Aba Watarama ani Yoro Siribe ani Ismail Traoré mi docteur Aizraï amen nunu bela jide fo kata se secrétaire général ma APDP konana dalala magalu kaka foli biya sogomada na keba Mali nyamaw ye fere sigi senga yoro munu ma ambulo no yanga bolombaw ye ku togodali kofe ni jamana kuntigi ye o sariata décembre kalo tle tan ani saba samba flan mugan nani ka togo kura da anga bolona ananga kiuna anga sigida belebelebaw la keba a bara la wale ali damne na koyi okumu kono na sa ministre mi nga la wale o sekoni dongo ministre ye ukelo ga sa minye kamajan sirafara no e kamajan kamara ye ale ga sirafara sibe ngoro ka o fe sigida nana utara ga to odla minye mbeda min togodali no sabori ture la fana keba uyo fana turu mauko sa ko ni femu nu flani e keba gouvernement ka to ka do aka sebona nube communiquer o ke nube fem fo ya sa mauka do ka bogo to nu yelemana ulere ka nga ku ka barakela e kosebe ya sa jamana do nga seka ado exposition mingera osaka ka o fe Japon Mali seko ni dongo ministry ale tumbo keneka nga o kerefe sa minye Ethiopia ka uye ulu ka kene kerengere ni fana be no ulu ka mise belebele bay Mahmoud Dafe ana tonyo munu kume keneka yi anem abaraka nyogo kata se usubi sako masa utara ka tu nyera o mise nga keba fengoro mara yoro mun fle ni Japon ka o fe ne Ethiopia ka o keneka sigi senga kwa be talike kosebe an yere ka seko na nga dongo minaw na koyi kuni ye minan nunu ye anaki nyina kibe bamako mise ko nana ya ku walma segu mise walma sigaso mise dunu ni jemeu balaw ni atou karanyaw kata se donzo minaw ma Salfu Keita jaw anato bela jire Mahmoud Dafe yoro bela jire laje ka kurmo kari aso mugani duru ka bela jire tama kati nyera bela jire ka keba ka donga fo ko ja ma ibe fena ma wero fena sigile no ki fle anga foli few anga kotew anga marionetu anga sekoni dongo olu ni sini japonais taw kube talike nyana kosebe o de la olu fana kelo no ga ni mise sigi u fei ma obita alaje ke ba koro mu mula yare ko kele de bula Japon fana koyi ne madala ni nunu ndo mina nunu ndo mata yawo e ma dunu ni yere ni ndiko mi anga segu chen to ya be mani yiri mani munu la onyo ana re cheni ya ko nunu ndo ni la tableau nunu na ba ko abla ka tableau nunu ngoni nana anga fo onde takata nu yo ka fo chigan jate ni moto ka ya ani Salfu numbebu bule an Alpha Blondu aywa ko baro kunje to Mahmoud Dafe ya ira saka fo ko akoti sega tota fo bolo ni ngoma ga teme anu ni nyanje sabula mina nchama mulu bolo ni amafa anta do sanga kanga mbolo ni nyama Dafe amafo agabara la ko ni ala sona ma jagulu flying ubuna na jaga baraka yasa Mali aleni nunu be sogu bolo ni nyama to mina sa barata to nyumana ministre mi me farko nyina ja kuna no ye Abdul Kasim Fambaye kunungo ale ni ministre mi me no be muso de ani dukuna
n'o ye Jɛnɛba Sanogo n'a bɛ Jaralakaw ka sigi la olu tun bɛ Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na ko Keba k'u taara sa an ka samata sɛgɛw ka t'olu kunbɛn n'o ye basketikɛlaw ye maa caman de bɔra ka na n'o ye Mali supporters ye denmisɛnnin ninnu ka pankuru jiginnen sa u sɛbɛkɔrɔ kunbɛra bonya ni karama o kɔnɔna na dunu ni bala bɛɛ lajɛlen kɔntannen don sa min ye Sika Kone ye Keba Sika Kone Sika Kone Sika Kone Sika Kone k'a Kone Keba ni ne bɛ jouer NBA la Américains fɛ yen a ye yamaruya ɲini a ka tɔn fɛ k'a bɛna jouer a faso fɛ u ko n'a nana jouer k'a b'a dɔn ko kɔlɔlɔ min b'a la wa a ko k'a b'a dɔn Keba nin ka match kelen a bɛ miliyɔn min t'a la Ala de b'a hakɛ dɔn a ko wa ko ale bɛna jouer a faso fɛ ko wa n'i taara jouer i b'a dɔn k'i b'i jɔyɔrɔ i t'a sɔrɔ tuguni a ko n'a mana kɛ fɛn fɛn ale bɛna jouer a faso fɛ Keba bɛna jouer wa kunun ko tɔn ko k'u y'a bila tɔn y'a bila tɔn wɛrɛ bɛ ka wuli a nɔfɛ an bɛ dugawu kɛ nin fasoden voilà Espagne voilà nin fasoden ɲuman waleya min filɛ nin ye nin na an k'a dɛmɛ Mali la min ka gɛlɛn maa minnu bɛ kɛ misali ye u senkɔrɔba dondonni a kɔrɔ tɛ nafolo ye a kɔrɔ tɛ wari ye jamana k'a hakili to a fana na don min na n'a fana ko bi ka gɛlɛn ma a ka jamana y'a kɛrɛfɛ Keba nka o don Ala k'a n'o cɛ janya cɛsiri min b'a la faso kanu b'a la a ka kɛ misali an ka farikolo ɲɛna denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma i ye balontan na i ye fɛn ye foyi tɛ yen i bɛ min sɔrɔ ka tɛmɛ i faso kan ninnu ka kunbɛli kɛnɛ ka Keba sewa ni nisɔndiya ani maa min girinna ale yɛrɛ kelen kan a y'a dɔn ko min bɛ sen na wa i b'a dɔn yɔrɔ min ka don a Ɲamakɔrɔ wa o fana bonya ni karama de b'a ni bɛɛ cɛ a m'a yɛrɛ bonya a m'a yɛrɛ kɛ kuncɛbani ye a m'a yɛrɛ fisaya mɔgɔ ma wa ani bɛɛ bɛnnen don sigira o fana kɔnɔna na donc u nalen kɔfɛ Keba kunun ko dunanjigiso dɔ la n'o ye an ka Bamakɔ kɔnɔna yan jɛkulu min bɛ baarakɛ yɔrɔ min bɛ n'o Orange Mali ye ale y'u bisimila fana ka tilela fana dun k'o kɛ n'u ye min ye Orange ye a kun ye layidu min ta sa n'o ye sefa wari miliyɔn 10 ye a y'o di équipe mɔgɔw ma n'o ye fédération ye Maître Jean-Claude Sidibé ale fana a y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu kɔni diyara ye kosɛbɛ iPhone 16 Keba o kelen kelen Orange y'o ta k'o di équipe ani denmisɛnninw ka dege karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma k'u k'o kɛ o jansa ye o ni miliyɔn 10 in olu ti kelen ye Keba donc an bɛ Orange fana fo o baara kɛcogo ɲuman na n'an bɔra yen Super Coupe Assimi bɛna sigi sen kan Keba min ye Super Coupe Assimi ye a baaraw labɛnw bɛ sen na yaasa sa ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye maa min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ ko in bɛɛ lajɛlen kunna n'o o ye colonel Cheikh Mamadu Sherifu Tunkara ye a ko ko Super Coupe Assimi sen na ta k'a darawuli bɛna bonya ko yi Keba min ye kɔn ɲɛnamaba ye n'o ye commissaire colonel de police Cheikh Mamadu Sherifu Tunkara ye a ko k'a bɛna kɛ sababu minnu min ye denmisɛnninw caman u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ sa jɛkulu in ni ye ɲɛnajɛ in ye a sigi waati kana se bi ma laɲiniba min bɛ u la a y'o fɔ a ko denmisɛnninw olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko min ye jɛrɛ in sigikunba ko o y'o ye olu y'a kɛ laɲini min kama sa bɛn ni kelenya sɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka don sifinw ye Mali fan bɛɛ lajɛlen na min ye tako ɲinanta in ye sa ni o ye san 2025 ye ko o bɛna na diya kosɛbɛ Keba tɔn 23 o de bɛna na ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na fara Bamakɔkaw kan yan min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye a bɛna na kɛ Bamakɔ yan min ye Bamakɔ sa u bɛna na min ye jɛrɛjɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye faso ka calatigɛ jɛkulu ye n'a b'a fɔ olu ma ko institution gouvernement ni présidence ni CNT olu fana ka tɔn bɛna na ye balontan in kɛnɛ kan délégation sa ka bɔ Mali fan 14 fɛ olu kunbɛli bɛ daminɛ yan nin kalo in tile 13 min ye a ko yɛrɛ maillot dili ye équipe ma Keba o ye kalo tile 14 ye tirage fana bɛ kɛ o don kelen min ye ɲɔgɔndan in yɛrɛ sa a bɛ daminɛ utu kalo tile 15 min ye jamanakuntigi ale ka yamaruya kɔnɔna na premier ministre o de bɛ taa kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ ko ndolantan 65 o de bɛna na kɛ balontan kɛnɛ in kan koyi sen ta bɛna na kɛ yɔrɔ 2 la Keba min ye Mamadu Konate ani Wɛnzɛn n'o o dilanna kurakura ye baaraw bɛna na kɛ yen
final kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko zen ta finali ko bɛ taa ONC na septembre kalo tile 7 min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa AES jamanaw olu bɛɛ lajɛlen ka ministre bɛna ye a ko kɛnɛ kan min ye colonel Tunkara ye a ko ko labɛn minnu kɛlen don u bolo o ye k'a ye k'a fɔ min ye sifin minnu fana bɛ AES kɔnɔna na u fana k'u yɛrɛ sɔrɔ ɲinan ta kɔni u ka ministre de bɛna na a ye welewelema da kɛ sancɛ bɛɛ lajɛlen ma maaw bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka kupu in n'o ye général d'armée Asimi ka kupu in ye ka se ka u sen don a baara la ka se ka kɛ ka ɲɛ o la sa kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko k'olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ k'a jigi b'u ka yaasa kibaruya ɲuman bɛ se ka di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma cogo min na kupu in daminɛ fo ka taa ban keba ndolatan dɔrɔn tɛ koyi ko ɲinan ta in seko ni dɔnko fana b'a kɛrɛfɛ sufɛlaw la u bɛna to ka ɲɛnajɛw kɛ o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen yɔrɔba minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan ani Bamakɔ lamini na denmisɛnninw bɛna taa o bɛɛ lajɛlen fana lajɛ wa zen ta Kidali ni dugutɔw ni jamana dugutɔw u denmisɛnninw ka to ka taa sigi fana ka baro fana kɛ ɲɔgɔn fɛ a kana kɛ aw nana aw bɛ yan fɛ anw bɛ yan fɛ an tɛ ɲɔgɔn ye bɛɛ bɛ bɛɛ ye bɛɛ ni bɛɛ bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na yaasa ko bɛ se ka diya cogo min na o la sa Tunkara ko min ye Kati dugukɔnɔmaw ye ani Kati lamini maaw u b'olu fana bɛɛ lajɛlen fo sabula u y'a dɔn k'a fɔ ko min ye balontan ka di olu ye nka u ka wuli ka jɔ kɛ u ka se ka na yaasa ɲɛnajɛ in bɛ se ka diya cogo min na sabula don sara t'a la fu don maa si tɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ ka don i sen ma i se ka ban i bɛ taa ndolatan in bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 5000 ye u sigilen don k'o de kɔnɔ lajɛ in kɛnɛ kan wa min ye commission d'organisation fana ye ale fana kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye denmisɛnninw ye sa u sigiyɔrɔ n'u siyɔrɔ o bɛna kɛ lycée min bɛ Kabalakaw fɛ yen n'o ye Ben Umar Si n'o tɔgɔ dɔn Ben Umar Si la u ka dumuni bɛ kɛ lakana fana dɔ bɛna far'o kan n'u ka mobili minnu bɛna na d'u ma final fana don fana na min ye u y'a yira sa k'a fɔ ko zen finali kibaye ko parachutisiw ko olu bɛna ye a la ko fɛnw bɛ yen u t'olu fɔ fɔlɔ fo a don commissaire colonel Tunkara ko a b'olu to yen wa min ye maaw ɲɛmaaw ye ani jamana ɲɛmaaw ni jamana cɛlatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo wuli ka jɔ ni cɛsiri la kupu in tacogo ɲuman ani a bancogo ɲuman ko a ka laɲini y'o ye Ibrahima Kalifa Jite nin ye ale ka fasiri ye ka bɔ Sahel ale kɔnɔna na ko min ye kupu Asimi ye ko a bɛna na daminɛ kiba nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruyaw la ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn k'i yɛrɛ fo a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do